أسلموا نعم إني على صنع شوينا نعم أنا ولد نعم إمام علي أها أسد الله الكلبي نعم أني جري كافر نونا نعم كلو شيء إني على صنع نية ولد تكو كنون ناي شيء سانغارا سيغات الله ودو سيدنا علي نعم أني جري كافر وسينيوم منجي نعم بير الذات العالمي أها أو كلولا إني على صنع نيانزي كو كنون ناي شيء سيغات الله وبارلا سانغارا تما يمسي أما إني على في على كان نيوفني تشيكا آمين كأني على في أنا جمانا على كاكيشي آمين حملكم منهم أنا أدخلنا بانجلي كأني على في على كوبكلا آمين يا ربي سانغارا براتشانغاتا على كنازري ماشيلا آمين سيدنا علي رنيدا كما آمين صلى الله مصطفى وسلم سانغارا Philippe, Aparachi, la 9e partie نعم de l'histoire أها d'Imam Aliou, نعم le fils d'Aba Talibi avec les mauvais djinns بلبلا dans les pluies. والله أودو Aparachi, Sayyidina Ali, نعم ani jine kafiru kolo kono, أها ni ya tago kono donai. شيء أودو On cherche la protection auprès de Dieu نعم contre les féticheurs, Ah. les animistes, نعم les hypocrites, Ah. les renégats, Ah. contre les mauvais marabouts, Ah. contre les mauvais hommes et femmes, et contre tous les maux de la création. أيوة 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 Amanime, سانغارا تما يمسي أتنداين An bɛ Ala taga ɲini o ka kan ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma, آمين ka bɔ politikiw tɔɔrɔ ma, آمين ka bɔ hasidi ani maajuguw tɔɔrɔ ma, آمين mɔgɔ minnu filila u yɛrɛ ma ka bɔ olu tɔɔrɔ ma, ka bɔ آمين morijuguw tɔɔrɔ ma, Amin. ka bɔ jinɛjuguw tɔɔrɔ ma ani Ala ka danfɛn bɛɛ. آمين يا ربي Philippe, بلبا تما يمسي Komi silamɛw pereselen don Seydina lahalako la, أها an tɛ kuma in bila k'a kɛ nabila koyi. أيوة Après, أيوة j'appuie sur le nom d'Allah, Ah. le tout-puissant et le sage, Ah. le clément qui manifeste sa clémence, نعم le miséricordieux, Ah. le Dieu unique et éternel, tout-puissant, Ah. le Dieu des hommes, Dieu. le vrai des hommes, Ah. le Seigneur de l'univers, سانغارا le Dieu qui n'a pas engendré, n'a pas été engendré, et ne sera jamais engendré, plus jamais. Nul n'est égal à Allah. سانغارا تما يمسي كيلا كيلا Sayyidina Ali lahala ma dɔn, أي an pereselen don, أها tɔgɔ kɛ naam. Ensuite, que le salut et la paix soient sur le prophète Mohammed. Namura ye an bɛ sɔnni kira fɔlɔ ani kira laban kan. وسلم Sayyidina Ali balimakɛ ko don katimu anbiyayi, Wasalim. katimu rusulu, an وسلم bɛ sɔrɔ a kan. وسلم Naam, Le fils d'Abdoulaye et de Aminata. Abdullahi den ni Aminata di kulu. Aparachi, Yamaru, Abdullahi den ni Aminata di, نعم an bɛ sɔrɔ a kan. وسلم Naam, Venant de la Mecque et de Médine. Maganga ni Madinaka don, Quraishi ni Hashimiw don. وسلم Bɔkolo ɲuman fila denna cɛ min na, Aha. a tɔgɔ ye Muhammed. وسلم Naam, Le prophète Mohammed. n'o ye kira sanumanba ye, Ala ka kira belebeleba. بلبلا Naam, Et sur toute sa famille et ses compagnons. a n'a zuriya bɛɛ lajɛlen, a kira zuriyaw, أها Seydina Ali ŋɔni. نعم Ee, سانغاري kira zuriya, أها an kɔnɔ dɔɔni n ka Seydina Ali lahala dɔɔni fɔ. نفو N ka tila ka kira zuriya f'i ye. أبراتي A n'a zuriyaw bɛɛ, naam. Louange et gloire à Dieu. Saniya bɛ Ala ye, tanu bɛ Ala ye, barikada bɛ Ala ye. Le créateur, naam. La 9e partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns A dans ko le nin puits. ye Seydina Ali ni jinɛ kafiru ta ko kɔnɔ n'a ye. An bɛ kɔlɔn kɔnɔ. أيوة An bɛ kɔlɔn kɔnɔ sa. Tuma min na, ni Seydina Ali jiginna, أها ni a ye tulonkɛ kɛ, أها sahaba cɛ 10 نعم u y'a wele ka dɛsɛ. أها
cɛ wɔɔrɔ ye cɛ naani ci kira ma o ka taa lahala lakale tuma min na o bɛ ka lakala lakale kira ye k'a fɔ Seyidina Ali ye kulokanɲɛ kelen kɛ an y'a wele ka dɛsɛ a ma kuma bilen anw bɛ se ka fɛn min lakale ale ko la o ye nin ye a sara wa a balola wa anw t'a dɔn tubabukɛ na. Ils n'ont même pas encore fini de parler, le prophète s'est levé. Wallahi, on m'a clapé mon affaire, créé par le soir que vous dites. Allahu Akbar. Tu clapes moi là-haut. Ah. C'est une liste à l'écho. Ah. On est le type, on est ce qui clame les. C'est gâteau là. Parachi. Non. Partons. On va bien à Inichi Sreima. Avec Talila. On doit créer Tamake. Madola habita safe l'habitat nouveau. Ça va chez Nani Bibola no fait. Il va faut démissionner Bibola à fan of Tumna. Kabako. Parachi. Jalti Koflati. Non. Il est devant les 4 envoyés. Avec Nani Nyefeu Bolako. Non. Il marchait très dur. Avec Tama Gelek, Tama Paranjeja. Après ça, le dossier de Nali Lala. Non. Jusqu'auprès des 6 personnes arrêtées auprès du puits. Faut qu'on essaie de voir ma colonne. Parachi. Le prophète les a demandé. Est-ce qu'il a parlé? Ils ont répondu. Non, il n'a pas parlé. Non, pas encore. Directement, le prophète Mohammed a levé sa tête en regardant le ciel. Lever ses 2 mains. Et commencer les appels d'Allah et les bénédictions. Allah mene ki abina ala wele mingesa. Oh mon Seigneur. Agoya nika ala. Ne daba. Ni kira ka dugo. Ko ya ne daba. Naam. Mon chef suprême. Ya ni nyama. Ni nyama. Naam. Mon appui. Ya ne jigi. Ni jigi dame iminga. Non. Oh Dieu, mon espoir. Non. Le seul à être imploré pour ce que je désire. Oh Dieu. Où je me réfugie quand j'ai la crainte. Wallahi, alami ninne sirana kale jawli. Ni habara jawli binyishi alamima. Bima. Non. Ne viole pas le serment que tu m'avais prêté. Kana leidu mimi inine chia kana borotote. Allahu Akbar. Abo leidu mimanje kana borotote. Aywa. Leidu do. Ala ye leidu min da kira ye ala ko kira ma ko ni Seyidina Ale kɛ dinɛ nguloma ye n ma kɛ dinɛ jɔba ni dinɛ kɔrɔtaba ye ni nin kɛra o sale ye kana bɔrɔtɔ dɛ parce que n'a sara i tɛ se ka kɛ nguloma ye sale dɛ o tuma kana bɔrɔtɔ dɛ leidu min man cɛ a bɛ ka kangari da Ala ye j'implore tes noms que je connais. A ko n b'i deli ni tɔgɔ ye Ala ne ye tɔgɔ min dɔn. Non. J'implore tes noms que je ne connais pas. Non. Je t'invoque par les noms que tu as enseignés aux hommes. Non.
Les noms aussi dont tu n'as pas enseigné aux hommes. ala mi delini togoye fana ima ma kala togo mina mi delinu Allahu akbar. ni ala deli gele dre abika ala wele ituna naam Je t'évoque par les noms dont les hommes connaissent. ako mi wele ni togo mi mo min do ela mi delinu naam Les noms dont les hommes ne connaissent pas. ako mi delini togoye ma ta togo min do no be la mi wele no Allahu akbar. naam Je te prie à un secret que tu as donné à un être vivant. ala mi delini guno mi madi davema mi delini guno Aywa. Je te prie à un secret que tu as donné à un être vivant. ako mi delini togo min di ala ka davema o ko mi delini guno mi ye min di ka davema naam Je te prie à un secret que tu n'as pas dévoilé à un être ako humain. mi delini guno fana guno mi madi davejima Allahu akbar. Je t'évoque par des noms qui ne sont pas connus. ami delini togo min yɛrɛ dɔn dɛ fiyewu n'a b'i la n b'i delini ye ala naam Par aucune personne sauf toi. davɛn tɛ togo min dɔ ni e ala yɛrɛ kelen tɛ n b'i delini o togo ye naam Oh mon Seigneur, je vous prie yaa ne daba ala n b'i wele n b'i ma naam de faire ramener le fils de mon tonton, i ka n binakɛ den sigi ma naam du nom de l'imam Aliou. n'o ye imamu aliyu ye naam L'héritier de ma sagesse, a ko ne ka dɔnni tiɲɛ taba wa warisu ilimi Belebele. n ka dɔnni tiɲɛ taba a sigi ma O kaka. naam oh mon Dieu, yaa ne ka ala belebeleba j'invoque ton grand nom, n'i wele ni tɔgɔ belebeleba ye les secrets par lesquels tu as remis à Moïse à sa mère. a ko i nabilayi musa segi a ba ma cogo min na n'i deli n'o ye Allahu akbar. ne ma nin mɛn yan nabilayi musa segira a ba ma cogo min na ko n'i deli n'o gundo ye naam Lorsqu'elle était désespérée, a jigi tigɛlen ko a den la Allahu a ko akbar. n'i wele n'o m'a fɔ a kana ala wele ko ka maa wele yan nin ye ala kira kelen ka ala wele ka mɔgɔ dɔw yira ala la minnu ka bon ko ala n'i deli ala min ye nabilayi musa sigi a ba ma musa ba jigi tigɛlen ko musa la Allahu akbar. o kɛra dɛ O kɛra. ne m'o fɛ yen nabilayi musa Naam. firawuna tile la ale ko anna rabbukum buna ala Naam. ni de y'a ka ala ba ye ne ti ala wɛrɛ dɔw la ni ne tɛ san bi naani a bɛ nin kuma in na ko ale ye ala ye Allahu akbar. don dɔ a ye sogo dɔ de kɛ a y'a ka turabudalaw ni bugudalaw ni kolonitigiw wele a ye daga sunɔgɔlikɛlaw a y'u bɛɛ wele Aywa. a ko maa k'a dɔn ne ye sogo dɔ kɛ a ye sogo ɲɛfɔ i b'i janto sogo la Aywa. sogo tɛ kulonkɛ fɛn ye dɔrɔn sogo ye maaba fɛn de ye a bɛna lahalaw f'i ye o Naam. tuma n'i sogora kana lakale maa ye min tɛ sogo dɔn Aywa. sogo dɔnba n'i y'o ye a f'o ye Aywa kaka. sogo dɔnna yɛrɛ n'i ko ne sogora o yɔrɔ bɛɛ a bɛ fɛn dɔ kala nka a t'o kala ye k'o mɛn a b'o kala a kɔnɔ walasa sogo in ni tɔɔrɔ don k'a kɛ hɛrɛ ye Allahu akbar. wa ni hɛrɛ don a b'a hɛrɛ teliya fana Chindo. ni sogora o yɔrɔ bɛɛ a bɛ fɛn dɔ kala Naam. filanan y'a ka mɔgɔw wele a ko n sogora a ye sogo fɔ Naam. o fɔra min kɛ turabudalaw ko aa e min y'a ɲɛmaa ye masakɛ Naam. ko den dɔ bɛna wolo i ka dugu la yan i ka jamana ka yan i ka mara ka yan o den bɛ k'i ka fanga cɛmaa ye k'i fa ko den in ma wolo fɔlɔ dɛ a b'a ba dɛbɛ la a sen ma ci dugu ma fɔlɔ nka a bɛna wolo ɲina Aywa. a bɛ kɛ ɲina o yɔrɔ bɛɛ firawuna ye maternité inventé musow bɛ jigin yɔrɔ min na an fɛ yan ale de y'a inventé muso jigiyɔrɔ a ye ko minnu lajɛ ka sɛrikiliw lajɛ ka duguw lajɛ k'a lajɛ ka so dɔ jɔ o yɔrɔ ninnu bɛɛ la Naam. walasa musow ka taa jigin o so kɔnɔ yen musow mana jigin o so kɔnɔ ni den jiginna n'a kɛra cɛ ye a b'a kantigɛ Naam. i b'o sɔn man quoi Aywa. ni den kɛra cɛ ye a b'a fa
ما كرم مسويني بلولا ندري علي ما بلو ندري علي أنا ربكم بنا على أيوة أنقل تمام يا مسا أبي قايل إنك أي مقام فافان جولا كتابو دوغو فاي ما بابي ولا فلانفا سانغلي الله أكبر دنگلي نوفي ما وابي ولا فلا سانغلي دوغو باكي ولا فلا نيري سانغلي سبحان الله حكم أبارج هاتي ni mbekera ma kale no fenda le Musa Musa basra me jigit kele نعم ay Musa bangi ega famu na ay Musa bla carton do kono loga ne do kesi do ina fo valisi do نعم ay Musa bla kono kana jojidala ko Musa flijika ko ala ni direngal faima الله أكبر asirana fauna ka falinye kana de flijika kura mata ka saya da falo da أي jida ma kishi yoro da أبدا ngala mo ba ka kirala ala fana jibril bla meleke o ka jige ga Musa takana kana Musa de fauna yɛrɛ jigi yoro la الله fauna ka danga yoro aka jɔn me a yɛrɛ bi to ka jigi yoro min fɛ kana a de كبكو fauna fana ka mɔgɔw n'a ka jɔn olu de ye kartɔni ye jika k'a ta k'a dayɛlɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ den do wa cɛ do الله أكبر أبارج يا مata fauna muso Asiyatu ale ye den minɛ نعم fauna ko a bi den fa Asiyatu ko den ti fa i ye caman fa dɛ أيوة i ye dugu bɛɛ dɔ fa mara bɛɛ dɔ fa i fɛ شنو ani den kelen ni den t'e bolo den tɛ ne bolo an nin kan di nin di نعم muso ma sɔn sigi a ka fa mɛ den yɛrɛ bangelen نعم turabudalaw y'a wele a ko e min ye ala ye نعم ko den min kan k'i fa a bangena dɛ الله أكبر o sɔrɔla ka dɔgɔtɔrɔsoko bɔ a la ka don duw kɔnɔ a bɛ mɔgɔw ci ka don duw ni sigida bɛɛ la ani sɔgɔma ani tile muso kɔnɔma tun b'a fɛ min jiginna wa أيوة n'o bi yan a ye na n'a ye أيوة ni den ye cɛ an bɛ den fa ni muso don n'a balola o don n'a ma balo fana ale ye ala ye n'a ye min k'a banna سبحان الله i k'a dɔn a tora o cogo la a ma se ka den fa muso ye maaba de ye hali kafiri bɛ muso bonya شنو mɔgɔ o mɔgɔ bɛ muso dɔgɔya i ye maa ni bilahi سيكاتو الله سمره muso tɛ kulonkɛ fɛn ye dɛ أي ni muso ko su in na an ka jamana faama tɛ si fanga kunna a tɛ si hali n'a sira a b'a bila fayiri fɛ أيوة الله o أكبر ma wuli foyi la fo ala k'u dɛmɛ o la شنو سيكات الله wa n'u bɔra ko o ko la barika bɛ b'o la pewu زيرو زيرو muso سيكات الله muso ma nɔgɔ dɛ أي ما نقول kow bɛ musow de bolo o tuma Asiyatu ko den in ti fa نعم kumala surunyana a y'o den lamɔ dugu bɛɛ bɛ siran Musa ɲɛ maa tɛ kulonkɛ a la sabu ko masakɛ den don ودو ده Firawuna den أوا Firawuna ka farin o tuma Musa de fa ye Firawuna ye mara la bɛɛ bɛ siran Musa ɲɛ min ka d'a ye a b'o kɛ شيء سيكات الله k'i jugu fin mara ka to di jugu ma ka kɔnbilɛ tigɛ i jugu la n'a banana k'a furakɛ o laban ka n'i fa كبكو وكبكو الله أكبر o tuma kira ko ko ala min deli نعم e ye ala min ye nabila ye Musa sigi a ba ma a ba jigi tigɛlen نعم ala n b'i deli n'o golo ye a n'o sekɛrɛ ye naam N'intègre pas l'interdit entre moi et Imam Ali. a ko ala ye kana haramu doni n bina kɛ di Imamu Ali cɛ نعم n b'i fɛ i ka segin ma sisan وكاكا naam Oh mon Dieu, je vous implore. yanne ka ala ne tigi n b'i wele n b'i deli naam Les secrets par lesquels vous avez ramené le prophète Joseph à son père, le messager Jacob. ala n b'i deli ni gulo ye gulo min na i ye nabila Yusufu sigi a fa Yakuba ma نعم n b'i deli n'o ye كاكا Yusufu n delila k'o f'i ye nabila Yusufu balimaw de y'a janfa ka taa fili kɔlɔn kɔnɔ ka nkalon tigɛ u fa ye waraw y'a minɛ ko suruku y'a dun أبلي مو a balimaw
o kɛra min kɛ o ka taa Yusufu bɔ kɔlɔn kɔnɔ n'o ye maa wɛrɛw ye ka Yusufu kɛ jɔn ye ka taa don kaso la ka tila ka Yusufu kɛ kira ye maa balama sigira Yakuba ma. Allahu akbar. Non. Dieu ne met pas l'interdit entre moi et le fils de mon tonton. Allah kana haramu doni bina ka di ali cɛ. Amin. Sangare. Baraji awanta. Non. Oh mon Dieu, je vous implore. Ya ne ka ala n b'i wele n b'i ma n b'i deli. Ni ala wele gɛlɛ ye dɛ. Non. Toi qui as ramené au prophète Salomon sa bague. A ko ala min ye masa Sulemana ka bagi segin a ma. Ala n b'i deli n'o ye. Masa Sulemana o ka bagi ko ne m'o f'e ye. I y'a fɔ. Sulemana bagi dɔ tun b'a tɛgɛ la. Ala tɔgɔ sɛbɛnlen don a kan. N'a bɛ don ɲɛgɛn na k'i ko. A bɛ bagi in bɔ a tɛgɛ la. A b'a di jɔnmuso dɔ ma. Ɲɛgɛnda la. Kuma in lamɛn dɛ. N tulo b'a la. Sulemani. Naam. Don dɔ a ye bagi de bɔ a tɛgɛ la ka di jɔnmuso ma ka don ɲɛgɛn na. Yan'a ka bɔ ɲɛgɛn na. Naam. Sɛtana de y'i yɛlɛma. Ka kɛ Sulemana ye. Ka Sulemana ka fani bɛɛ don. O ɲɛda bɛɛ b'a la. Ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka na. Subhanallah. A bɔlen ɲɛgɛn kɔnɔ ka na. A nani kanto jɔnmuso ma ko n ka bagi di yan. Ayiwa. Sɛtana. Kabako. Jɔnmuso fana ye bagi d'a ma. A y'a don a tɛgɛ la komi Sulemani ta. A nani sigi Sulemana sigiyɔrɔ la. Bɛɛ bɛ kan ka bonya ko Sulemani filɛ. Ni kiiri o kiiri nana a y'a bɛɛ turu a kun kan k'a bɛɛ kɛ nkalon ni namara ye. N'u ko fɛn o fɛn bɛ bɛn n'o ti bɛn silamɛya la a y'o bɛɛ. Subhanallah. A ye jinɛya daga o sigiyɔrɔ in na yen ka sɔni daga kabutigi ko k'a ye tile 40 kɛ kiiritigɛ la masa Sulemani sigiyɔrɔ la. Subhanallah. K'a firi sɛtani laban. A man ɲi a man ɲi. Mɔgɔw ko Sulemani kafiriyara Sulemani kafiriyara a bɔra silamɛya la a tɛ Ala kɔ bilen. A kunkolo tiɲɛna bɛɛ y'i ta fɔ. Ala ko la ko Sulemani ma kafiriya ko sɛtani de kafiriyara. Tiɲɛ don siga t'a la siga foyi t'o la. O tuma sɛtani jɔrɔlen a kɔnɔ gannen ko kun ye cogo la a ye Sulemani segin a pilasi la ka taa bagi in de fili ji kɔnɔ bagi la k'i kɔ don. Sulemani don dɔ a nana bada la danga la a n'an bɛ jɛgɛ ɲini o ye jɛgɛ dɔ de minɛ k'o d'a ma ko masakɛ nin minɛ masakɛ de ye muru kɛ k'o jɛgɛ kɔnɔ fara ka taa bɔ bagi ka ye. Siga t'a la. O tuma kira ye Ala wele sa Ala e min ye masa Sulemana ka bagi segin a ma a jigi tigɛlen kɔ bagi ko la Ala naam. Oh Dieu, ne met pas l'interdit entre moi et le fils de mon tonton. Allah kana haramu donni bina kɛ di Imam Ali cɛ. Amin. O kɔrɔ ye Ala n bɛ fɛ ka Ali segin ma koyi. Naam. Le prophète n'a pas encore fini ses invocations. Kira ma tila ka dugawu la fiyewu. A ma tila ka Ala wele gɛlɛn in na fiyewu. Naam. Et directement Dieu envoya l'ange Gabriel. O yɔrɔ bɛɛ Seydina Jibril nana. Allah. O yɔrɔ la sa alhamdulilayi ko bɛna ɲɛdɔn sa. A ye Ala wele Ala y'a dɔn sa nin ye cɛ diminen ye. O tuma o yɔrɔ bɛɛ a ma tila dugawu la fiyewu. Jibril y'i sen jɔ. Allahu akbar. Ala ka diɲɛ bɛ kira ma. Amin. Ala ka diɲɛ bɛ Jibril ma. Amin. Naam. L'ange Gabriel dit. A ko Jibril ko Ala kira ma sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. Naam. Ô prophète de Dieu. Ya Ala ka kira Muhammadu do sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. Y'a sɔrɔ sa Jibril natɔ Ala ko taa k'a t'a ɲɛ dɔn. Tɛ foyi dɔn Seydina kula bilen. Tiɲɛ don. Taa kuma fɛ. O ka kan. Naam. Dieu dit. A ko Allahu ta'ala ko. Naam. Dieu te transmettre mes salutations. Ko k'a ka foli f'i ye fɔlɔ. Ayiwa. I janto la han. Ayiwa. I mana taa mɔgɔ fɛ yen ci o ci la fɔlɔ foli la. Ayiwa. Ni mago bɛ mɔgɔ la ko o ko la foli kɛ fɔlɔ. Ayiwa. Foli ka kɔrɔ fɛn bɛɛ ye. Tiɲɛ don. Baraji min bɛ foli la dɔɔnin tɛ dɛ. Siga t'a la. Foli. Sangare. Silamɛ fila ka ɲɔgɔn fɔ baraji min b'a la dɔɔnin tɛ. Siga foyi t'a la. Don dɔ ni Zeyid nali kelen ye. Asadullahi Galibi. Belebele. Ani Seydina Abubakar bɛ na. Don dɔ. Naam. A ma Abubakar fo. U bɛɛ na a ma kuma fɛ. Ayiwa. Mais Abubakar y'a fo a y'a laminɛ. O yɔrɔ bɛɛ Abubakar taara kira yɔrɔ la. Naam.
أقول يا رسول الله قب بني سيدنا علي بنا أما فلك نفسه أيوة كونغا دو دو نام بنا أبي فلك أفو نغا بيام بنا أما فو أيوة إيه ما يفهم لو بالا ألو كسلامي نونغا نافيجن دكليه أيوة سمارة kira ma fo fiu ali ti ma bonye ama fo fiu ali jotala ama fo fiu aywa ni nabi sendru mamara ako abo e afo abo gari aywa abo ko jafu ako abo gari ay lamne wa abo ko nya lamne ay lamne asura ka fo ko kasana ya ta ko imam ali kan sisa abo gari siglebi ali rabbina Allahu akbar ala krabi numu mamara navige isa oya bela tigi tara ko ali kana ali nana ali sigile abugari sigile ala kira ko aliyuma ama dogoya ama nani ama korofo ako aliyu ako abugari nana ve asigile flani ako ani bi be dongo do ki ba fu abi lamne bi ka be na ima fu me ka yifu ki ya lamne muna akara aywa Prati. kana ma jira bito ay ninga aywa dallugi siga fo italla سيدنا لكو يا رسول الله أكو تشندو دو دو يا بغر ببنبافو ما يكادو بي أمبنا مافو nga yemfo nya lamne ya rasul allah shuro ni sugora de kanyire ye aljina na shuro sayyidina jibril be ga yala ni ne abika nga aljina so yira nela Allahu akbar andana se aljina dola akoni ngabu abai ngada abai ndoko ya jibril ngo mugo jumu ne bi drone aljina ngono wala sanga se ganjija ka ko nyona ke bai jibril ko ne masugola ko islami flamu rabbe ko mugo folo mini griga folike ko allah taala bolu de sarani ni aljina so barka ma bil bayi do ne ba bugari fo ne a don ne o soro ka ba kullu jele kama wala sanne ya kama bugari ka do kono bi ngona mena nta fo mi fa ka fo wala sanna sara ka do kono Allah jabbar ka wadud wahidullah la ilaha illallah Muhammad rasulullah aminu nga bi putkekle ayya bada haraka mi tache ala nunu islami ko islami sa wallahi sigat Allah meni yawun dai Nigeria furgani ko ngame on me kala kolosini beblu bela me shita shife hani min ko hayo taslami ko subhanallah Allah ka umaja amin okuma ko kira makla dola fiyo jibril nana naam aga kuma fula karami assalamu alaikum ya rasulullah ako ala ko kaga fulifki naam fuli ko ven to ga Allah fi adoni naam Dieu dit, Allah ta'ala ko sebbe bi sagi ala mima naam calme ta conscience. hadisi aywa ma anda hadisi an hagli ko wulle da saw ala ko hadisi aywa ijasgi aywa kana girgir bla da ijasgi naam Le fils de ton tonton est dans ma protection. wallahi ibina kaddi abenga taka kono Allahu akbar ngeme ka lakna wallahi ibina kaddi ngeme ka koloshi chendu ibina kaddi ngeme ka taka ibina kaddi ngeme ka lakna siga fo naam Les mauvais djinns et le fils de ton tonton sont descendus sur le sol. wallahi ibina kaddi ni jina kafiru de jina dugudugoro wa galale kule gashi tala ta me koloba foga jigi dugudugoro akara bare ku sigat Allah naam Je lui ai protégé. ngeme ka taka naam Je lui ai gardé. wallahi ngeme ka koloshi ka lamara naam Comme de la manière, j'ai fait descendre le Coran sur toi pendant le mois de jeûne. ina foni Allah ta'ala ya Qur'an jigi e Muhammadu ka cogo mina songolo kile tan wolowula la aywa ne ye Qur'an jigi ka cogo mina songolo kile mugan wolowula su ni ke kire kile tan wolowula mugan wolowula su ne ye Qur'an jigi ka cogo mina songolo la ne kɛmɛ k'i bina kɛ di Imam Ali tanga ka kɔlɔsi o cogo la Allahu akbar naam Calme-toi. i hakili sigi i jasigi sa naam
L'imam Ali viendra cette nuit. wallahi sayyidina ali bisigi mashwina Baraji Amar. abira shuna tale nge Sigata. nimbela jumlo ko bulale ku nyina jiko ko ali ko o nyina jiko ko pew naam Étant sauvé, wallahi akolashile takane abina shwina ngele ko fe ka lakana naam étant protégé. ngele ko fe ka taka ka bo fanyugo be toroma naam Immédiatement, le prophète Père et salut sur lui dit, o yoro bela ala kirama wuli fiyo ako gloire à Dieu. agostanya bi allah ta'ala subhanallahi naam Louange à Dieu. alhamdulillah tanubbe bi alay Il n'y a point de divinité que Dieu. ame jago fonyo be la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam Allah. awa jando la nay heresro ay alafu Ayo kaka. ko kadala idre Wallahi. mamuru la fiale mo fole jibril fa ako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar naam Les musulmans ont constaté sur le visage du prophète qu'il était très heureux. wallahi islamu ya yekranye dalla anyada nisokati jibril boleya ya yi anyada falela aniso jara sisa luka yila Tiendo. naam Directement, les musulmans ont su que Ali n'est pas mort. rabbal islamu ya dosa ali konizan da bilu abalo le bisroyi Tiendo. naam uyo do anyala o jago edre adama de ayato anyo ka kuma Ayo ayo. mi bi fe atwa ka do nyaka Ayo. naam Il n'a rien comme mal. ya dosa ko bashi konde imam aliyula sabani bashi bala kiran yira kara to mun sida tikete fi naam Les 10 personnes ont demandé au prophète Mohammed, rabbana chatay ñu ñeshi ala kiram sallallahu alaihi wasallam Salim. ibado ni yorena sayyidina ali keme ka jino jine be kolo dala ma be fa ka ba ndani jine kele mu me baru sayyidina ali tale ko ba bu wana no wala so ay jine me fa ko papu ka yoro libéré ka soro ka jigi siza Tiendo. naam l'imam Ali a quoi? ni shi kira ma ko sayyidina ali be chodi ayere ere ka Allah ya sake Ayo. on doro le du fana Allah fiya naam Le prophète leur répond, أقول لك النبي صلى الله عليه وسلم نعم il n'a rien comme mal. أقول باشي فويت إمام علي ولا ترى فويت لا نعم Dieu dit qu'il n'a rien de grave. أقول الله تعالى أقول باشي تعالى أقول ترى إمام علي ولا نعم Lorsque l'imam Ali a fait un grand cri dans le puits, أقول تمامنا سيدنا علي أيقول كان جلك كلوكنا نسابه ونيون زودوكو كبكلو كرلا دوكو دوكو ولا تمامنا كراسة نعم les mauvais djinns ont tenté de fuir. أقول جيني كافر يا لني كوبي بولي كبولي كبو كلوكنا كني نعم Essayez de sortir dans le puits. ka ñine kubu panga ba kono kono mo jina ma yala man jina mo rene feshi beke kubu bo naam Directement, l'imam Ali a bloqué le chemin de o sortie. yoro be sed na li bi boda begri nu bara may ne Amai. Ka warabato dala. nu bara may Sigata. Baraji badenu mekana. se me dala nu bara may Sigata la. Baraji Amada. naam Le combat s'est aggravé et mélangé. ako kala jugu yara kala gelara dugulu fara folo la nge ubu ñom batu naam Les guerres de feu, ako tasuma kala be bu tasuma seri ñoo ngay nu tasuma seri imam bo fana yalama ka ke bo bugul gey mu ko na haya doni ala to ko doy Libele. naam beaucoup de magie. u ye kabako beke ja jini mana sega kabako la avec la ko dabla Ayo. Kare. o ye jini ma yalama o beke ka jini mo yo beke ka fen jama ira imam ali la mi ma ira ali safe naam Ils étaient sur la première couche de la terre. o y'a sɔrɔ o bɛ dugukolo fara fɔlɔ la o t'an da ɲɛbilen dɛ n'i jiginna i bɛna se min ma o ye fara fɔlɔ ye o tun bɛ yen yanni o cɛ kilomɛtiri bagiri ka di bilahi Kabako. Baraji Amada. naam diino de a dinanu o de wa ɔhɔn a dinanu a diinu
unana jigi dugukolo a diinu la n'o ye fara fɔlɔ ye yɔrɔ in na sa ko mankan wulila naam La guerre s'est empirée. a ko kɛlɛ nana kalaya kɛlɛ nana juguya kɛlɛ bɛ ka kɛ ka taa naam À chaque fois, les Satan diables essayaient de sortir. a ko kuma bɛɛ la jinɛw ma wuli fiyewu baara foyi ni hakilila foyi t'u la bilen an bɛ se ka bɔ cogo di ka boli gɛlɛyara Sare! a bolo dɛ naam L'imam Ali n'a pas voulu, a ko Seydina Ali ma jɛ ni fiyewu u boli naam car il pensait aux 10 hommes qui étaient au bord du puits. o waati la hakilila foyi kun tɛ Seydina Ali la ka jinɛw bloqué kɔlɔn kɔnɔ a bɛ ka miiri cɛ tan min bɛ kɔlɔn donna la jinɛ kelen mana puruki naam Que si un diable s'échappe et sortait du puits, a ko ni jinɛ kelen tilala ni Seydina Ali la ka bɔ nin kɔnɔ in kɔnɔ yan naam ça va chauffer pour les 10 hommes. wallahi a bɛna kalaya cɛ tan in bolo sanfɛ a tɛ jɛnɛ yɛrɛ a tɛ jɛnɛ ani kelen tilala o kojugu ye dɛ siga t'a la ko ne si bɔgɔtilen tilalen o sɔrɔ man di dɛ siga t'a la nin yɔrɔ gɛlɛyara sa ni min bɛ bɔ a bɛ girin ka wo de datugu u ye ko bɛɛ kɛ bɔda ma sɔrɔ belebele a kelen jinɛ min bɛ kɔlɔn in kɔnɔ o don jinɛ maa si tɛ jinɛ hakɛ dɔn jinɛ ba yirikaw de b'a kɔnɔ bilahi alhamdulillah naam Ali tue les Satan diables par groupe de 5. a ko Seydina Ali bi jinɛw fa duuru duuru nbamuru ɲɛngɛlɛ a bɛ jinɛ duuru fa ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah nbamuru ɲɛngɛlɛ jinɛ duuru bi yɛrɛ duguma naam Par groupe de 10. a ko a b'u fa tanda belebele a bɛ faali kɛ duuru duuru ka na b'o la k'a kɛ tanda naam Par groupe de 20. a ye faali kɛ mugan mugan n'a ye nbamuru ɲɛngɛlɛ kɛ u bɛ jinɛ mugan kan tigɛ yɔrɔ bɛɛ k'a bɛɛ fa alhamdulillah ka jinɛ mugan kun ci k'u bɛɛ dafa naam Par son épée et par les versets du Coran. a b'a kɛ ni fɛn fila dɔrɔn ye a ka nbamuru ani kuranɛ haya Allahu akbar Bara caman ta. n'i ye fɛn dɔn a ka nɔgɔ i ma sa ayiwa Seydina Ali a ta in de dɔn wallahi n tɛ kuranɛ t'an bolo yan wa a caman jinɛw kɛn tɛ k'an musow minɛ an na yan a caman Belebele! A bara Sare! alhamdulillah nin bɛɛ la ko mɔgɔw y'o kelen ye hali sini ni muso ka kunkoloden wulila i tɛ se k'a sa don i bi tabati a da kala k'a ban ka kuranɛ jigi k'o ban hali bi a b'a fɔ ko mori ka ci wallahi siga foyi t'a la ɔ kuma kuranɛ kelen in tɛ Ali bolo ye yan a bɛ yen a kelen t'e bolo yan e sera ka mun la foyi Ali bi don nana n'a ta ye. siga t'o la Sare! i y'a ye A bara ci. ala k'an kunna ja ami baara in ma nɔgɔ dɛ siga t'a a la ko Seydina Ali bɛ jinɛ fa gurupu mugan mugan a b'u fa ni nbamuru ye cogo min a b'u fa ten tiɲɛ don a b'u fa ni kuranɛ hayaw ye kuranɛ gundo a b'u fa n'o ye siga t'a la a b'u fa ni kuranɛ hayaw ni a pɛrɛnna jinɛw bɛ yɛlɛ n'a pɛrɛnna jinɛw bɛ seri ka bin a bɛ yɛlɛ yɛlɛ o kan n'a ye min fɔ a bɛ cun o kan belebele naam Directement, les diables sont descendus aux deuxième couche de la o terre. yɔrɔ bɛɛ jinɛw ko an ka yamla a bɛɛ y'i suuru ka jigin dugukolo fara filanan la gɛlɛyara kabi u y'a ye Seydina Ali bɛ ka o bɔrɔn dɔn setigi dɔw bɛ ka na sa jinɛ minnu ka kala o dɔw bɛ ka na sa jinɛ minnu yɛrɛ tɔgɔ ye k'i farati o dɔw bɛ ka na fa a tɔw ko an ka yamla o y'a bɔ u fara ɲɔgɔn kan k'u suuru ka jigin komi ji suurutɔ ka jigin dugu jukɔrɔ a bɛ kɛ ka taa fara wɛrɛ kɛ kun imamu Ali bɛ min kan min t'o ye fiyewu Allahu akbar bon imamu de balila sa k'a yɛrɛ ye a jɔn bɛ dugukolo min kan foyi t'o kan bilen ale kelen ko kabako naam Dénommé Sakilou. n'o dugukolo tɔgɔ ye ko Sakilu o ye fara filanan ye ayiwa naam Ali ne voit pas aucun djinn. a ye fa bɛɛ lajɛ a ma jinɛ foyi ye bilen Seydina Ali a bɛ yɛlɛ yɛlɛ a bɛ pɛrɛ ko dɔ ka bɔ maa si jinɛ si tɛ bɔ a tun tɛ yen bilen o siga t'a la u selen Sakilu la u y'u fara ɲɔgɔn kan ko an lafiyara sa e ka kun gɛlɛya mɛn k'u to a baro la naam Ils sont tous descendus aux deuxième couche de la terre. a bɛɛ lajɛlen jiginna dugukolo fara filanan na min kɛ u lafiyalen sa naam Directement, Ali a appelé Dieu par les noms les plus solennels. o yɔrɔ bɛɛ Seydina Ali y'i ɲɛsin Ala ma ka Ala wele ni gundo don ani tɔgɔ dɔ ye tɔgɔ min gulo ka gɛlɛn naam Dieu l'a donné ouverture pour atterrir sur la deuxième couche de la o terre. yɔrɔ bɛɛ dugukolo fara filanan donna
على يوم كبو ربك الداير هذا الفاتي لما هو بلي كبني الله أكبر داود مرة تقول مو ما داله جنو شريف كوني والله إلا أهل البيت رجع هذا ولي فويتك ليو ما فراكنا لما كو الفاتي لما هو بلي هو الخاتم لما سبق نعم قولوا ده تقولي داله با والله سيقات الله نمو ده ديما جونا عفو شكل أحمد مولا نيورو ادرا ويا من كتا كسولا أبي كسبو دو كنا أنجبي نعم ندو جرا إيجا فامونا نيفر مانا نعم غارجي بنو داله وبتا دركادو نعم كتا شكل عملا فو أنا كلاندو أنا كلاندو ما كسود لاكوا كلاندو مو كفافة عملا باكا فافة نعم ni dugu jara wutar never kuma u bi kalanno ndale u bi jimi ka dumuni kɛ u bi taa shigina amala fu u bi ka kaso la ايوه ni kila fana dun sera b'u dayɛlɛ u bi kila dun u bi na amala fu k'a barika da u bi taa kaso la نعم tubabukɛ de y'i kalabanja don dɔ dugu jara wutar sera a ɲɛ bɛ ɛri la a ma mɔgɔ ninnu dayɛlɛ ka never tɛmɛ ka na midi tɛmɛ a b'u dayɛlɛ ka daraka dun jango tile la ka na se fo wulafɛlaw la kasoladenw bɛ kaso la u bɛ kan ka kulo bɔ kasoladen bɛɛ ye ɲɛsin yaa sɛgɛnɛ yaa sɛgɛnɛ sɛgɛnɛ amala fana bɛ fan wɛrɛ fɛ o kulo t'u mankan la ala ye ci fɔ a ye min kɛ o yɔrɔ bɛɛ sɛgɛnɛ amala ye ɲɛsin kira ma a ko ya Rasulallah datugu mɛ ne ka mɔgɔw da la n ka kalandenw Muhammadu n bɛ fɛ ka taa dayɛlɛ ka b'u da la o ka kan dɛ kalanden ninnu ko u ma wuli fiyewu u jɔlen tora ala wele la ko cɛ dɔ nana dayɛlɛ u ɲɛ tɛ cɛ ɲɛda la nka farikolo bɔ bɛ kira farikolo bɛɛ fɛ Muhammadu lakale cogo la a y'a bolo da da la a tilen da k'a dayɛlɛ olu bɔra Allahu akbar i k'a dɔn olu bɔlen kɔ u nana k'u bɛna dɔ kun ko tubabukɛ ye ko bɛɛ kɛ gogoro ma se ka sɔgɔ ayi k'u ye gogoro falen a ma se ka sɔgɔ nanzarakɛ nana kogo bɔ a la ka ko wɛrɛ don ka na ni gogoro kura ye a ma se ka sɔgɔ u y'o so tan ka bin ka so wɛrɛ jɔ a ma se ka sɔgɔ u y'o bɔgɔ bɛɛ cɛ ka bɔ yen ka na ni bɔgɔ wɛrɛ k'o to ka so jɔ a ma se ka sɔgɔ sangare Allah datugulen dayɛlɛ b'a y'a dayɛlɛ wallahi sigatu a fɔra de ma ko elfati de ma wuli ادرا ko ko mana gan n'u ɲɛsin ala ma n'u mɔkɛ ma a b'a ɲɛnabɔ siga foyi t'a la kama bɛ o ni maa tɛ kelen ye koyi ayi président de o ne ye kelen ye yan abada dɔ ko k'o don ko sirifuw bɛ bonya ko tiɲɛ don ko mɛ ko ni min tɛ ɲuman kɛ k'an ka n'o bonya dɛ ne ko bɔn ko baasi tɛ an sɔnna mɛ président den min tɛ ɲuman kɛ n'a ye fɛn kɛ an b'a kɛ cogo di i b'a bila dɛ hali n'a ma ɲuman kɛ munna président den ko tɛ yan tiɲɛ don o tuma kira Muhamadu valeur bɛ kira Muhamadu somɔgɔw kan ni mɔgɔ minnu fara bɛɛ diɲɛ na yan i taa yɔrɔ wɛrɛ foyi t'i la fɔ jahanama kɔnɔ bilahi tiɲɛ siga t'a la Seydina Ali ko sirifuw bɛɛ ka kan ko min wolola sisan ko a n'ale Seydina Ali bɛɛ ka kan tiɲɛ don siga t'a la kalo wɛrɛ b'o la wa ayi Seydina Ali den Hasan Huseni Fatumata Zahara denw Seydina Ali den Hasanu a ye wala dɔ ta e ka faamu na ardoise dɔn a ye sɛbɛnni kɛ ardoise in kan Huseni ye dɔ ta o fana ye sɛbɛnni kɛ a ka ardoise kan u tora k'a yira ɲɔgɔn na sa Hasanu ko ne ta ka ɲi Huseni ta ye Huseni ko la ne ta ka ɲi e ta ye o ɲɔgɔn sɔsɔ ayiwa e ye kuma in faamu n tulo b'a la mɔgɔ tɛ maana la ayi kuma in lamɛn n tulo b'a la sɔsɔli gɔlen jaa ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sɔsɔ a dan bɛ fɛn min na a bɛ taa so ma n'o ye min fɔ a kan ka da o la dɛ tiɲɛ don siga t'a la olu ɲɛsin kɔngɔw don an ka taa maa yɔrɔ la olu ɲɛsin Fatumata Zaharaw ma belebele den dan bɛ fɛn fɔlɔ min na o y'a ba de ye tiɲɛ don siga t'a la o ko yaa anw ba yaa mama anw ye wala dɔ sɛbɛn ne ta ka ɲi Hasanu ta ye ne ta ka ɲi Huseni ta ye bɛɛ bɛ ka k'i ta fɔ Fatumata Zahara ye wala fila minɛ a y'u lajɛ a ko wala ninnu ne ka yeli la k'a bɛɛ ka kan awɔ a ko a bɛɛ ka kan
تمام أنا يوفو إذا بتيجي فاطمة زهرة ينقرطها أي ديف لا ينلاجي أي أسرع جابي كأنه حقل لي وشيما وصل جابي لا بلا أقول وانو دو عتاير إمام علي العفا وقال على سيدنا علي لا وقول بابا أني ولا دسبة ولا من جايمي أيراد حسن حسين سيدنا علي ولا فلدا يقرأ يافل سيدنا علي كني كلا كلا تري سبنا دي بس سبنا نقص إنك كلام بابا تده إنك يدوني بدو الله أكبر أقول ولا نو من جايمي نرى تودو ونرى فاش ما يهم بيجي نيدو وابيك كفنا أيوة سيدنا لو فمي أي نيكورتا كانون لجى أياسر وسا نجابلا ولا نده إمام علي قاتا يرامو كلانو محمد خلق الله وننا كلا يرولا أو موكي ولا نون لجى من جايمي كويرا كلا فلا موكي أبلغا كوفة نيرة تسبب نزانغ نيرة بسني أوي نفلاش يمانيا وابيك كم بلا كلا فمي كلا نيكورتا كوفة كاسرو ديمينيدو ولا نجابلا كلا كويرولا بما أتا تونغا بلا نجبرنا نما يرولا أيوة الله أكبر سيدنا جبريل بك تادة إيجا ولا سريا إيه أي إديكا ولا سريا أبدا إفاقا ولا سريا أي مقولتك الإنسان سيكاتو بلا وكلام من محمد ولا نوبلا كل جبريل نما يرالا سيدنا جبريل نما محمد جبريل ولا كو كبي دوغي جرا تومادو في دوغي مكيا ولا فلا بوملا كو مين غا يفوقا يرا دبسن نونغي ما كان تورو بيد نولا جرا جبريل كان ما يرانا جبريل ولا نوفلا كافلا ابو محمد ابو ولا من الله ها بكا كان أيوة جبريل ينقرطك كرا يرى لجه كاي كرا ولا ند جابي نفه سبو مغن نون كرا توي أيوة تاتوي كرا يودو هل كرا كو جبريل كو بكا كان وتنا دالا أي وبنا كلا كاب مولوكو بو كرا فنا ولا جبريل كو مو نو دو يتاتو كتا يرى لا سواري الله أكبر ايه مغن تكلي زي سوالي والله اسري سكنا والله وابونا سيكا فويتولا جبريل كو تباشي متاير على الله كيرني ولا فلي كتاير ستي الله تعالى لا على ولا فلي على كو سيدنا جبريل ولا من جاي نونا ني ادو غنيا كريتك ايا انا بدون ندالا شنو تا ولا عندي كرامه ايكا فو ايكا تا ولا يملا سيدنا لك دمالا كو اسنو كي جو اتا كرفه وسني كا جو اتا كرفه جبريل نو كايكا الى صافه ايكا تا رجلنا انكو فرولا ايكا تا بوم دنگلندا يري دنگلي ايكا بوم دنگلي بلا كبو كبو كون لا كجيغي ايبا فو يكوني بوم دنگلي بنا ولا ميغا كو دي نيما كو بكا دولا الله اكبر باراولا asani joma ta karafe useni joma ta karafe doko migi kungolo la do na ndai ngoni bere ta nika do ni ngoni ko ndai ngoni wala kani abi jodi ka ايوه be joma ka wala koyi sene jibril tara aljana na kata pom dingilinda dingili ka blaka jigi benye be pom na tola dingili na to fle asurinyane wala la pom chire fle ya chamanje fe kele bina wala kele ka kele bina to kele ka mamudu surla ka fo ko wa ko ala yere man mana wala nuna amara ni sirifu ko ko tugare me ala man mana femina hasili man do lula ala man mana femina nan sigi ko kala jaye mana lula hako do sirifu yere ma do ya prati ايوه ايوه raje esogode ay mabo buyi kurane de nunu ndogo fo ku buyi Chendo kurane de u korota ku yanga kurane u bonya ni ala ka deve be ni u dogala bi doya والله سيكاتولا al ahlul bayt والله هيدرو sayyidina ali kuma mina ni ale jina u be nyona نعم dugo kolo fara flana la abika ngu borondo ande ide abika ngu borondo amajigi folo amajigi kuma mina ni u jigina fara flana ka sayyidina ali nyete jigidala ay ala weli ala daira نعم daira lensa naam
Il crie sur les mauvais djinns. ورب أيكلو قلبو جنولا أيوة نعم Les djinns brûlent et se transforment en cendres. ورب نيكلو بجنولا جنو بجنيكا مغو كشيكا بورجي الله أكبر بلبلة وسيو باندو يسادر كاسوسا يستري مخوني والله الله تعالى كفراي سيغات الله نعم L'imam allait tuer les djinns par groupe de 10-10. أقول سيدنا نبي جنو فاتندا ويانغور لا أيوة ويانغور كواتي من رما كنا قادو لك ليدو من ناجي نا أسباكا سنغره وكاكا فايدة بلبلة سنغره فايدة مية فايدة من ليدو تايي نعم كاشيتي شيكينا لا مبا ديما كنوندونا لا وكاكا سنغره iyo fayda indwa أي chedo be atoye ko abu umamatu نعم abu umamatu نعم dodo la alaka sallallahu alaihi wasallam وسلم kila nana soro misrilla bisilla abi kashila نعم abi sili abi kashi على كده يا صلى الله عليه وسلم وسلم أقويا أبو أمامة أبي سلم مسلا نزغينا نعم سلوات التي نفل سلكما يرتي نعم أقمنا من منزلك أيوة أكون يفو شكو كرما نعم أقويا رسول الله كم مصري على كسودي تشيندو أقو همي بين الأسسة همي من غاغلي نعم نين يتغلان جو فويلا وهمي من على كدغ جورنا كو بنلا او جورنا كو نين يتغلا جو فويلا ولا ما في كو جوري جوجو بنغنا نين يتسرا جو فويلا او جوري نونا juru keme kam feriki kam mine hali nyeten darola kabako hali binega yala kare kuna be bare subhanallah induma fo chawo gabi chudi walla mo ba fo gabi chudi juru kan ngaro odo de ayo kira go chamo yorola akoiti to na fedo fiyewa okumunyi niyo fogo kelenge shufe ka fogo kelenge klefe ko juru na sarahamu na gla ko ni mistri selete kle ايوه بلبلة chego kira mai jendo ala ايوه kumbi fe ka foyin sisa afoyin juna نعم kira go chema ni afo iyagli twala ni yakebe hamina ko bigla juru jugu bi sara kono gani gami abe bigla pu الله اكبر سامري kira ya di chema chugu mina di mo chugula اتende كلينجلي mba chusumaya ايوه kari ka fam وكاكا ala kira go chema allahumma نعم inni a'udhu bika min al-haml نعم wal hazan allahumma نعم inni a'udhu bika من الحمل نعم والحزن ايوه وأعوذ بك من الحج نعم والكسل سنغره وأعوذ بك من الحج والكسل تمانية مساء وأعوذ بك من الجبل نعم والبخل وأعوذ بك من الجبل والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال سنغره يقول مبانا يعني اللهم إني أعوذ بك من الحمل والحزن وأعوذ بك من الحج والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال
تمام يمسى عندك كلينجلي اللهم يا مي إني أعوذ بك من إلى تقديلي من الحمل كبو حمل لا تورما والحزن أنا كوجلا بلاجي وأعوذ بك من إلى تقديلي من الحج كبو دسنيرة والكسل عن شريعة جبو وأعوذ بك من إلى تقديلي من الجبلي من الجبلي كبصرا نجوما هو البوكلي يتكلم الله أكبر سمرت وأعوذ بك من إلى تقديري من غلبة الدين كبو جروكا ما من ما جروكي فريكي أن يتسرع توفو إلى الله بلي بوليسي ركو وما جنرال ميركو كبو تورما وكهر رجال أني تشوكا كربالي أيوة تشوكي كربا كيفا كي كربا كيمنه تشوكي نين نغلا جينا سوغما دافه وما كليكو شينغلي سوكو شينغلي على تيفاني دورم ديلا بالله الله أكبر الله يامرو اللهم إني أعوذ بك من الحمل والحزن وأعوذ بك من الحج والكسل وأعوذ بك من الجبل والبكل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال تمام يمسى بلا نعم دوين بانايا ni ala sɔnna n'i y'a kɔrɔbɔ cɛ ko a kɔfɛ ko kabi don min kire ye nin d'ale ma ko walayi ko ale ka hamiw dilanna jugujuguw sarala ko ale kɛra a yɛrɛ ka hɔrɔn ye Allahu Akbar amaden minnu ko juru kɛmɛ k'u ferege u ɲɛ tɛ bɔyɔrɔ la nin ye bɔyɔrɔ dili ma tiɲɛ don Seyidina Ali bonya kama a y'a durusi a k'a kɔrɔbɔ n'a y'a kɛ bilahi a b'a ye sangara gɛlɛyaw banna ala k'an mago ɲɛ amin ala k'an mago to amin ala ka yafa kɛ an ma amin ala ka hɛrɛ k'an ye amin an ye sigi minnu kɛ Seyidina Ali tɔgɔ la ala tɔgɔ la kira tɔgɔ la ala ka kɛ dalilu ye amin an sigi ɲɔgɔn ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amin an balimaw ala ka hɛrɛ k'an n'u ye amin silamɛ jamana bɛɛ ala ka lafiya don a kɔnɔ amin an ka jamana Mali ala k'a lakana amin ala k'a lakisi amin hamina ko bɛ aw ni ne la ala k'a dilan amin an baden minnu nana wele jaabi an ka foli b'u ye dan tɛ foli min na sigiɲɔgɔn minnu bɛ lamɛnni na sow kɔnɔ an ka foli b'u ye u tulo b'a la an ka dugawu b'u ye u ye foli minɛ ni ala sɔnna naam sini su fɛ fɛn tɛ yen ayiwa layidu min b'an bolo Seyidina Ali ni jinɛw a ko tɔ kɛra cogo min na kasiyɛti tanna ni ala sɔnna don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kan nka sini su fɛ ni ala sɔnna kalandiya an bɛ wajulu la yɔrɔ wɛrɛ la o tuma an b'o ɲɛfɔ sigiɲɔgɔnw ye ani dɛmɛbaaw ni lamɛnbaaw ye ni ala sɔnna sini su fɛ o tuma an bɛ kasiyɛti an b'a lajɛ sini o kɔfɛ n'an ye lafiya sɔrɔ waati wɛrɛ min na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan taama kunkurunin b'an bolo an b'a to ka kɛ n'o banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala y'an dɛmɛ fɔ tariku in bɛna ban a bɛna ban don min fana an b'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ hɛrɛ la an ye o don fana ni ala sɔnna an na fɛn fana fɔ an ma deli ka min fɔ fiyewu ala ka hɛrɛw k'an ye ala k'an sago d'a ma ala k'an jɛnya imam Ali yɛrɛ bonya kama sallallahu rasulillah allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salam ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam ورحمة الله تعالى وبركاته.